Cɛ e ma fɛn de kɛ jango an k'a fɔ k'i garisɛgɛ de ma diya. Parce que n'i ye fɛn o fɛn fɔ maliyɛn b'a kɔ kari. N'a sɔrɔ k'e kun y'i cɛsiri an n'a fɔ e a y'a seko kɛ dɛ a ma fɛn de sɔrɔ. O fana bɛ fɔ o nka e ma fɛn de kɛ. E k'an ka denmisɛnninw filɛ ni dugu jɛra n'u ye te sigi jiri dɔ suma na n'o suma o suma ban kuma bɛ bɛn kogoju suma jigin kuma ma u bɛ chaise ta ka na sigi kogoju fɛ kogoju ta suma ban kuma bɛ bɛn tile yɛrɛ bin kuma ma u bɛ sufɛ bɔli fɛɛrɛ tigɛ o tuma u bɛ bɔ ni musaka min fana ye o bɛɛ de ye an ka moto n'an ka sabara minnu suɲɛ hali ala kota min n'u b'a fɛ k'o kɛ a kɛ wari t'u bolo. Maa minnu pension bɛ kɛ ka kɛ dudama min balo yan daba la o bɛɛ tɛ baarantanya ye o. Munna don min tɛ kalan e tɛ se ka taa sugu kɔnɔ? Munna don min tɛ kalan e tɛ se ka gɛrɛ maçonw na? Munna e tɛ se ka gɛrɛ tailleur la? Munna e tɛ se ka gɛrɛ menuisier la? E hakili k'o ye baara lagosilenw de ye wa? E hakili ko o 400 n'o 1000 man fisa ka tɛmɛ sunguruba bolo wariw kan? O man fisa surafɛn wariw ye wa? Komi waati b'a la ka taa an ye fɛn damadɔ labɛn o teliya an k'olu kɔrɔ fɔ sariw to jan t'o la bilen dɛ e yɛrɛ bɛna faamu k'i mɛn i yɛrɛ kan an bɛɛ de don koyi hali madarasa karamɔgɔ walima i ye alimami ye karamɔgɔkɛ duguba kɔnɔ si yɛrɛ jɛ de ye ka occasion profiter n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka koni wɛrɛ min kɛ k'i bɛ dɔ sɔrɔ a la o kɛ ni mɔgɔw y'i lagosi o y'u kungo de ye. Ne tun bɛ taa darisu di yɔrɔ dɔ la ni n bɔra atelier la wula fɛ n bɛ taa darisu di dɔ de nana ne sigilen sɔrɔ kalali la n t'a fɛ ka kuma in fɔ a nana ne sɔrɔ kalali la fitiri sera a nana ne sɔrɔ misiri la ne bɛ waaju la n ta bɛna n tɔɔrɔ yan ko ja karamɔgɔ yɛrɛ tɛ ko ja ta yɛrɛ ja karamɔgɔ yɛrɛ tɛ bon nin de b'an ka jamanaden kunkolo la ko aw de kan ka nin ci ka b'u kunkolo la parce que e b'a ye de ni e nana ye baara dɔ la a bɛna fɔ ko hɛn ja alimami yɛrɛ tɛ ja nin de don ja karamɔgɔ tɛ ja nin de don n'o tɛ alimami karodala t'anw ka kin na ye a bɛ yen waritigiw b'u ka marché d'a ma minnu yɛrɛ bɛ seli misiriw la an minnu fana b'a dɔn n'an ye marché sɔrɔ an b'a wele alimami don nka a bɛ se karoda la komi fɛn wɛrɛ n'i y'a ye chantier la i b'a ye ko ayi o kɔfɛ n'i nana a ye misiri kɔnɔ i b'a fɔ ko ayi a tɛ foyi tiɲɛ i ye karamɔgɔkɛ n'i y'i yɛrɛ bonya baara ma i bɛna sɔn fɛn ma baara ka so ye. An bɛ fɛn minnu ɲini ala ma bɛɛ dilan o kama koyi cɛ koba in ka di an bɛɛ ye ko belebeleba ninnu aa ɲɛnamaya taaɲɛba ninnu ka lafiya kosɛbɛ ka daamu kosɛbɛ ka sigi biro kɔnɔ ka commandement kɛ a ka di ni bɛɛ ye nka n'i ye min sɔrɔ don min na o kɛ ni dɔ wɛrɛ min nana o y'o ye ɛ ni dayɛlɛli nana k'i ye k'i tora baara fitinin min na n'o bila kuma sera a tɛna bila an sigilen filɛ ko dufa tɔgɔ dara min na i b'a sɔrɔ a tɛmɛna baara dɔw fɛ o laala a yɛrɛ ye baara kɛ mɔgɔ dɔw bolo ka kɔrɔ nka bi dun aa wa ko in ye nin de ye bamananw ko ten ko bolo bɛ mɔ bolo kɔnɔ nka bolo ti to bolo kɔnɔ kelen a filanan bamananw ko ko maa b'i sinsin ɲɔkala la yanni ka bɔbere sɔrɔ k'a o fila tɛ kelen ye dɛ bɔbere kolo ka gɛlɛn o ye kolo gɛlɛya dan ye nka ɲɔkala kɔni b'ale minɛ ten dɔrɔn ko i b'i sinsin ale la yanni ka bɔbere sɔrɔ kana ban baara ma ko o baara lafu bɛɛ an ka segin an ka taa nabiɲumanw lajɛ ne ye tuma damadɔ min fara ɲɔgɔn kan nabiɲumanw ka kibaruya dɔw b'a la ala jɔn ɲuman tɛmɛnen dɔw ka kibaruya b'a la minnu ka fisa dugukolo kɔkan maa bɛɛ ye bi nka u balola cogo di an k'a lajɛ an k'o kɛ ka kuma datugu parce que kuma dɔw la n'an kumana n'i m'a fɔ ala ko ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam walima nabiɲuman karisa kun bɛ tan tiɲɛ don o y'an bɛɛ ye silamɛ tɛ se ka satisfait n'o tɛ i tɛ convaincu n'o tɛ n'o tɛ nin kuma in ye ko ye fɔ ko ban an ɲɛ bɛ min na o wasara E yɛrɛ min sigilen filɛ baarakɛbaliya y'i se kungo min ma e b'a dɔn. Baarakɛbaliya ye tɔɔrɔ min s'anw ka jamana ma an bɛɛ b'a dɔn. A ye min se an ka diinɛ ma an bɛɛ b'a dɔn. Walahi bi maa dɔ ye diinɛ kanu b'a la, Ala ko kanu b'a la, nka foyi t'a bolo kɛra sababu ye k'a ka silamɛya tiɲɛ. Wa fɛn t'a bolo in fana tɛ ko Ala y'a jɛ pewu dɛ, garisigɛ ko tɛ dɛ. A yɛrɛ de tɛ garisigɛ ɲini sira fana kan dɛ. A t'a sira kan dɛ. An bɛ se ka to tan cogo di? Dɔ bɛ dɔ kalan, o yɛrɛ bɛ dɔ kalan. Ni lakɔli don, dɔ bɛ dɔ kalan, o yɛrɛ bɛ dɔ kalan, o yɛrɛ bɛ dɔ kalan. Baara tɛ sen na. Ni madarasa don, dɔ bɛ dɔ kalan, o yɛrɛ bɛ dɔ kalan, o bɛ dɔ kalan. Ɲɛnamaya baara wɛrɛ tɛ sen na. An b'a kɛ cogo di sisan? Nin ko in wajuli kɛnɛ kelen t'a bɔ dɛ. Hakili jagabɔ kan ka kɛ. Denmisɛnnin minnu filɛ bolola, an denw, an dɔgɔninw, an yɛrɛ, an bɛ se ka an ka hɔrɔnya sɔrɔ cogo di baara sira fɛ? E bɛ u b'a ko tubabu bɛ nin kɛ, tubabu bɛ nin kɛ. U bɛna an ka sanu bɔ ka taa n'a ye, u bɛna an ka pétrole bɔ ka taa n'a ye. N b'i ɲininka bilahi alayk. Ndamandala, ndamandala mɔgɔw bɛ sanu min bɔ, tubabu bɛ dɔ minɛ o la. Ah? Mɔgɔw b'u débrouiller u ka dugu ndamanda ka sanu min bɔ. Est-ce que Faransi delila ka na dɔ minɛ o la? Ɔ kabi kuma jumɛn ye o bɛ sen na yan? Est-ce que a développé la? Yɛlɛma dɔ donna na wa? Yɛlɛma donna a sen cogo la wa? An ka gese dacogo yɛlɛma jumɛn donna na? Anw ye tatawuro jumɛn sira bɛ anw kɔrɔ ɲɛnamaya mukabada sira fɛ ko adamaden tɛ se k'i kɔ da ɲɛnamaya la ka se ka se i yɛrɛ kɔrɔ, ka se maa wɛrɛ kɔrɔ, ka se k'i ka décision ta i yɛrɛ ye. Tant que n'o ma kɛ, an bɛ kuma minnu na yan, a bɛɛ ye kuma fu ye. Maa min bi jɔn bɛ n'i ye, i tɛ se ka kuma o ɲɛnama. O de y'a to Faransi da b'anw ka fɛn bɛɛ la. A jukɔrɔla ye min ye. Wa o dun, an bɛ kɛ ka jɔn min na bi, n'i seginna, n'i taara jamana ba o jamana ba la, a bɛɛ y'a daminɛ an b'a la ka jɔn min na, a bɛɛ y'a daminɛ o de la. Anw de y'an pan o kunna ka taa an cun olu bɛ yɔrɔ min na bi. Y'anw ka jamana bɛ miliyari ta k'a don balonko la, anw sera o niveau la. Ka miliyari ta k'a don ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la, anw sera o niveau la. Jamana min ma malo sɔrɔ a yɛrɛ ye k'a dun, jamana min ma se ka nafɛnw sɔrɔ a yɛrɛ ye, jamana min ɲɛnamaya tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ, jamana min b'o sɔrɔ, est ce que anw tulonkɛ kuma sera? Mais bi tubabu mana fɛn o fɛn kɛ, anw bɛ tugu u nɔfɛ. Tubabu m'a daminɛ tan dɛ. Tubabu filɛ ka diɲɛ mara, nka bi m'u bila baara la dɛ. Wa n'an ko k'an ka hɔrɔnya, kuma t'a ɲɛ dɛ. Hali marche minnu bɛ kɛ nin, n'a kɛra mɔgɔ den damadɔni ni place di kuma sera, mɔgɔ minnu bɛ place la, o bɛɛ de bɛ place sɔrɔ. Minnu bɔra ko i bɛ ka taa place tilatɔ filɛ sisan, mɔgɔ joli bɛ place sɔrɔ? Aha, mɔgɔ damadɔ. N'o damadɔ taara i sigi, i bɛ kulu kura wɛrɛ tɔgɔ mɛn sisan. Minnu ma place sɔrɔ, olu bɛ taa kulu kura dilan. Jamais kɛlɛ tɛ bila an ka jamana in kan yan tant que n'an bɛ baarakɛbaliya la. An dun tɛ ka baara sira don ɲɔgɔn kɔrɔ. Bɛɛ sigi bɛ k'i bolo fila da i sen. Fana an k'a lajɛ, n'an seginna ka na an ka diinɛ ma, an ka kutuba ye maa minnu ye, olu tun bɛ cogo di? Hayat, u ka hayatu kɛra cogo di? An b'o kɛ ka kuma in, k'o kɛ k'a datugu.